Tarawele ale bɛna a si kaso kɛ, sabula a ye a fa muso faga. K'aw ladɔnniya k'a fɔ Masina dugu dɔ bɛ yen nɔ ko Kokiri, ni mɔgɔ ninnu kɔni olu sigiyɔrɔ de kun bɛnnen don yen ma. K'aw ladɔnniya k'a fɔ Dirisa Tarawele ale ye a fa muso min faga, a yɛrɛla k'a fɔ ko o ni ale fa kɔni tun bɛ furu la. Nka ko sɔnni muso in ale ni Dirisa Tarawele fa kɔni ka furu cɛ, a yɛrɛla k'a fɔ ko den dɔw kɔni tun bɛ ni muso in bolo. Muso in tilala ka denmusomani fila kɔni sɔrɔ Dirisa Tarawele ale kɔni fa fɛ, ni o tun ye Lasina Tarawele ye. Nka o kɔfɛ, Ala kɔni ye fa in ka o miniji dɔgɔya. Wagati kelen Lasina Tarawele o ka saya kɔfɛ, Adamu Kone ale kɔni ye a yɛrɛ k'a fɔ ko ale bɛna furu wɛrɛ kɛ. O kɔni waati de la, ale kɔni ni Dirisa Tarawele olu ka bɛnbaliyaw daminɛla, sabula Dirisa Tarawele a yɛrɛ k'a fɔ ko cɛ wɛrɛ kɔni tɛna don ale fa ka du kɔnɔ. Ninnu kɔni ka sigi gɛlɛyaw nana daminɛ ten tɔ. Adamu Kone ale kɔni furula cɛ wɛrɛ ma, wa o cɛ wɛrɛ in o kɔni tun bɛ na du kɔnɔna la. Dirisa Tarawele ale kɔni ye a yɛrɛ k'a fɔ ko o kɔni tɛ ko bɛnta ye. A kɔni ye a seko bɛɛ lajɛlen kɛ, a kɔni ma se ka ninnu kɔni ka furu bali, wa cɛ in o kɔni bɛ na du kɔnɔ fɛnɛ, ni o kɔni tɛ ale fɛla ko ye. Walasa nin ko bɛ se ka dabila, Dirisa Tarawele ale ye fɛɛrɛ jugu tigɛ. A kɔni taara sugu de la ni ka taa bese dɔ san ka o kɔni mara a bolo. Don kelen tɛ, Adamu Kone ni o ye a fa muso ye, o ɲinamakalotɔ. Nin don in kɔni kɛra ka bɛn ni kari don dɔ ye, octobre kalo tile 6, san 2019. Adamu Kone ni o ye a fa muso ye, o dalen sunɔgɔ la a ka veranda kɔrɔla la, Dirisa Tarawele ale kɔni taara don muso in kɔni kan ni ka bese kɔni kɛ ka a sɔgɔ yɔrɔ caman na. K'aw ladɔnniya k'a fɔ ko bese da caman kɔni tun bɛ ni muso in na, wa o kɔni kɛra muso in sata ye. Dirisa Tarawele ale kɔni kɛlen ka nin baara cɛjugu in kɔni kɛ, a bolila ka taa a kun fɛ. Nka dugudenw olu kɔni ye kibaruyaw kɔni lase ɲɔgɔn ma. U ye u to Dirisa ɲini na fo tɛgɛ kɔni nana da a kan, wa o kɛlen u ye a minɛ ka taa ni a ye finitigilakaw kɔni fɛ yen nɔ, ni o tun ye Masina gendarmerie yɛrɛ ye. Yen finitigilakaw olu kɔni ye u ka sɛgɛsɛgɛliw kɔni boloda o kɔfɛ ka Dirisa Tarawele ka ale kɔni datugu. San 2022 in kɔni na, kiiritigɛ minnu kɔni dayɛlɛnna, Dirisa Tarawele ale kɔni ka kisa nana a yɛrɛ sɔrɔ o kɔnɔna la. Sariyatigi minnu kɔni ye ale kɔni kiri, olu ye a yɛrɛ k'a fɔ ko a bɛna a si kaso kɛ, ko wa ko cogoya yɛrɛ kɔni fɛnɛ t'a bolo a bɛ se ka bɔ kaso la cogoya min na. Dirisa Tarawele ale kɔni ka wale jugu ninnu olu kɔlɔlɔ de binnen filɛ ale kan nin ye, ni a yɛrɛ la k'a fɔ ko a bɛna a si kaso kɛ. An balimaw, ni kibaruyaw de tun b'an bolo ka da tulo kan. A ni ce a ka kulomajɔ la. Aw k'an bɛn a ɲɔgɔnna wɛrɛ.